سورة الكهف آية بدر ورملة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي أرابا سوية هجرية باكلي أني كمناني أني بناني أني ناني سهر جماد الأولى من هجرة سانكالو دورنا بسونيو مغاني ولون فلاناي ميلاد النصارى كجاتي بافلا أني مغا أني فلا سانكالو تاني فلانا بسونيو مغاني كلناي أمبي داود أبو مسجد الرجاء وأمبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أجلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها إلى آخر الآية. يقول تعالى وأي عباد الله أجلم على بافو نآية كونو ko ala ka jon juma be ni tonyali kelado mimmani jukira bi ayati la farada anha mana ala ka jon shite minye tonyali kelaye ka mogobo mogo minu ya hakili jigi ala ka taman shewula aba ko duma ka yirenyina ala ka ayaw ko ani ala ka taman shaba yirenyinu ko ka kodi nuna nyogona kacha hadisaw kono kacha qur'an ayaw kono o man ajlam mimman mana masajid allah o man ajlam mimman jukira bi ayati rabbih nunu be fara nyogon ka cogodi doni ke bawo ko nu ko man ajlam mimman mana masajid allah woye mogo munumbe mogo balu ka hakela balili kela site munum be mogo baliku ka hakela ka teme mogo ka munum be mogo balala ka misirila nini yoro fana nako o mane ajila mimman jukira bi ayati rabbih mana mogo munum fana dubba alaka ayawma ku yerenyina alaka tamanshau ko ulu fana wula mogo site tonyali kelaye munum bu yerenyina wajuli kaunko munum bu yerenyina kuma munun foriyo nubu yere nyina ko kuba kuma fota uma mogo shite tonyali kele ulu fanala kateme mogo ka mimbi ba alaka ayawma ani na bay yere nyina alaka ayawko yoro wore mana jila mimman aftara ala allah kajiba mogo jumambe nimbe galo mogo jumambe ni tonyali kele do kateme mogo ka mimbe galontige kadalaka o yoro fanay ba tawsiri galontige la ufanala mogo shika galontige la shite tonyale kele ka mogo bo mimbe galontige kada alala nunumbe tawsir kata nin chogodela ala ko mane ajilam akum mogo jumanya tonyale kele akum mogo shite tonyale kele mimman ka mogo bo jukira bi ayati rabbih mogo minnu ya hakile jigi atigi ka alaka ayawla farada anha na banna alaka ayawma mogo shite nin tigra mogo bo tonyale kele
كبالك آية وما أنكو ألك آية ويفلا آية كونية وآية سرائية. آية كونية مني مثال لانيا أنيغونا مثاليا فسورو نوكو تيلي نورو منالي كالو نورو منالي تامان سيدي دوني ألا بمغو لسراناي كمغو بغبغاناي نيه نيمفاي درابا فهي أي تيلي كوني نورو منالي كالو نورو منالي أيو تويا أمبو مانادو dugu kolo munumuni ni drona donna tile ni kalo chere dura noro be yerema men ninte ko ala ba ke kam go lasra donc ni nyede ayati kauniya abanna ala ka ayama ayatu sharaiya ni ko ala konni hadduka ke bolotige ire sisa nan ka wakati tesasa kam ni moye sunyali ke ka bolotige donc o te ka hada maden ka nyana mo ya chinyaba ube ni moye mo faga ka faga nani andona wala mo be to anta be fagawa donc nunu nyede ka iba alaka aya masaraiya donc mo site to nyali kele ka mo bo akira alaka aya wa ayati kauniya akira alaka aya wa ayata saraiya niya hakili jigi ola drona ba o makaire nyino ko to nyali kele wala mo site mo bo to nyali kele wala munum be ba kuma foto makanin tigibo ونسي ما قدمت يداه أو أنيننا أي ربولو فلا أي جنوب منون كيفنا أنيننا ولو فنكو من أعمال سيئات ولا أفعال قبيحة أي ربارة جوجو منون نكو جوجو منون كي أنيننا ولو فنكو إنا جالنا على قلوبهم ولا كنون تغلا مغو نيه كيلي كنون بسكونكا أي قلوب هؤلاء أكنة أقتية وقساوة من يداتنا نيود دونون كدسكونا وتسكا فامولك أن يفقهوه نونون تغلا مغود دو ني على يدسكون داتغود وتسكا نينكرانا فام بانغلي من بكويه قرانا ممفويه نيو دسكون داتغود وتسكا قرانا فام وفي آجانهم وخرا أو أتلو فنا نو تلو غريره نيو تلو فنا غريره uteseka alaka aya utinya uteseka menu katuluwe wa intadihum ila alhuda ni yuwele katakanda mafana falanya hatadu ijan abada utekanda bara fana parce que kanda be soro ni mina mununyo utinya na uboloka ba bisukunda tukura tilo gerera nu yuwele katakanda machogo chogo nunun tigla mote kanda bara وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وربك الغفور ذو الرحمة أي ربك يا محمد غفور ذو رحمة واسعة على كتيدما وربك يتجي على الغفور ala de jon sutura bagay ibe ala soso suni tile ala bi sutura mogote bo kalama abe sagi fana katubu ki ni tubira duraba ya fayima o masade alay ju rahmati mana ju rahmatun wasiya nema yuro walem fana tigide alay nema yuro wale o tigide alay law yu'akhijukum bima kasabu la jala lahum la ajaba لو يواخذهم بما كسبوا لأجل لهم العذاب ni ala tumbe hada madum minanu kabara keta uye atumbe la jabatel ya ka jigi ka depujiya kuno ya ku halaki folo hada madum be ala soso ni junubu minke ni ala tumbe ewa umina ku ka janga kata telia ka jigu ka nu kabara keta usababuye ni ala tumbo ke sisa nyasoro hada madum wa halakira la jabajigu ka ku halaki telia la halilla garatena abikum ni ala ko aya wore kono walaw yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka la jahriha min dabati ala ko hada madum be ala soso ni junubum minke ni aletum be hada madum minanu ka junubun ni ka ala soso de ko daba tunte to dugu kolo en ka betum be halaki hada madum ka junubu koso wala ayatu fi haja kasiratu aya munun nanan ni na nyogona la ukacha qur'ana kono
ثم أخبر أنه يحلم ويستر ويغفر وكفي على نانان كباريا كو على منيو مسادة كو على بجون سطرة كو أبيك جنوب يافا وربما هذا بعدهم من القي إلى رشاد أكتش هذا ما دون يربي على أبو كندا كبو فيليلا كو بلا كندكا أبو بو فيليلا كو بلا كندكا ومن استمر منهم فله يوم يشيب فيه الولدان وتدعو كل جات حمل حملها على بسك هذا ما دون دوكي ككندا كويه utumbe fili banti amina bu kanda kubo fili na kubila kanda shiraka bo ke doye mogo do fana be ubeto ka fili banti ala me ala bu makono ni donye domi ni denyere munu fatura u denyere ne ma kabo jiya kono domi ni ulu shibe je ani domi ni muso kono bumba u ka kono fili ala be mogo do fana kono ni odonde minya kiyama donye wodi atola ko bal lahum maw'idun aqul lahidu do de be nunum bolo lan yajidu min dunihi maw'ila utay yelema baga soro ewa lahidu min be sekani yahidu yelema o yallahidu jumay wure don jumay qiyamah do ay laysa lahum anhu mahisun wala mahidu wala ma'dil ni o lahidu nana jenga yero tala koy jenga yero tala kishi choko tala وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا على كل دغمو تمنا نين على يو هلكي نما بغوما دي أكلن كلك هلكي لي سبب كيرانو يركا تونيالي دي كافريا نوكا كنجليا wada to alako tilkal qura halakinahum akodugo mo munun temena ninne ala yu halaki lamma jalamu nya kelenkele halaki tumamu yetto nyali deke tumamu kafiriyara de ukanna gele yala de ni ala yu be halaki wajalina limahalikihim mawida akelenkele fanaka hagatil waqti nya arande wudo de kala ka waqti do de fola min ka halaki le waqti sera ni halaki ay jalinahu ila muddati ma'lumati akelen kele be adugo mo kelen kele be ninne ala yu halaki ubeka halaki li wakati ne ala ye wakati do de fola nye wakati do fo wakati min donendo o wakati muayyani la yajidu wala yanqus nye wakati kere kelen de ka kelen kele ka halaki la ni o wakati nana maddo faraka maddo wala nyutigi halaki ay wa kajalika antum ayyuhal musrifun kuma la nyino munye awa makka kafiru ani mushrikun mushkir be jian kono fokata jianwule afana bo chokode la de ihjaru an yusibakum ma asabahum ayayire koloside jama kulu folo munun temena kafiru folo munun temena mi nyu soro afana ka yire kolosa nyona kana usoro de fagari kajabutum asrafa ar-rasuli wa ajama an-nabi pasika ufule nabi nyuma min kortale no katemen nabi nyuma beka cide min kortale no kateme cide beka na yuma min kabo kateme nyuma be aw yode galontiga ya mo folo halakira tumamu yu ka cide galontiga ya halakira aya yere koloside aw fule ka cide min galontiga ya ode kabo kateme cide beka ode kortale no kateme cide beka walaystumu bi ajja alaina minhum faqafu ajabi wa nujur ewa aw man bonne ala bolo kateme mo folo ka koy donc ayesira ne alaka janga kata koro akasira ne alaka bagali koro ama usa jamakulu temene unye koy aw ma bonne bolo kata me jamakulu temene ka koy me uyu ka cide ungalontiga de ka kafira de ne ayu halaki aw fana ye cide min galontiga ya ka kafira na ye ode koro tale no kateme cide mbeka ode kabo kateme na mabeka donc aw de ni halakili ka kateme manton temene ka ya janto ayrela la nyine ninde وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا نيني موسى أني قدري وكقيسة دامنتوي نين قيسة فنا نفا چامن بالا فايدة چامن بالا
qisal labai bunu seminu kumana akakkara mo ka tawsirika nan sheraw yoro da mbafo Abdurrahman Nasir Saadi akat tawsiri nin qisal laba ayem na fawfo ala ka faydaw fo ala ka qawaidu do fo dina kono nin qisal no fe utu soro kitabu sila naka kitabu inde no semi nan nanamba ka kuma fo laba akwa kaka kalande akwa kaka kalanden kata qisa nunun ta ku kala kono Abdurrahman Sadiye nafa mununi fayda munun natin qisa no fe ako akaka kalanden katu kala kitabu in kono itu nyogo usoro kitabu were kono na tayinde nin qisa yi anana Bukhari kono hadisu sahalun nana na Bukhari kono Sayyid ibn Jubair dondola nana ibn Abbasma ako Nawfu al-Bikali ko ayafo ko Musa ni Khidri ni Musa minye nyogon soro nuka qisa be Qur'ana kono ko Musa bani Israila tede ko Musa wore dedo buna bashi ko kajaba adu wallahi ako alaka juguyi ayen galon fo ayen galon tige Khidri ani Musa ka qisa min be Qur'ana kono Musa bani Israila dedo bari salankaw ka Musa indiro Musa cida indedo ako dondola Musa cida nya hadisa sahalen nati hadisa imbe Bukhari kono be muslimu nunun kono ako dondola Musa yo wajuri leke wajulin donna mugoddu sukunna kosobe wajulin nya mugoddu sukun magaya wajuli mugo kasira tumame wajuli banna Musa ya koda tato do tara Musa nufe ako Musa yala ebe mugodo dugu kolo inka doni be min bolo kateme ekawa Musa kwai me Musa fana yin ninfo munna yere fote de afana yin ninfo de ale be mindo ale ka doni la Musa be mindo ale te doni ke baga dugu kolo ka min be Musa bo akumane abe mindo de ninkelen de ala ye Musa jalagi asika madoni sagi kata alama ala ye Musa jalagi amadoni sagi kata alama ala jalagi ko yorola ya hada maden kala na chogo wa fawqa kullu jilimi alim mo kani yere tanu kani yere majam doni ke baga be doni ke baga bisanfe odiya tundel la kafo nko salafu doko ko doni ye sibiri sabade sibiri nyakele sabade doni a sibiri folo ni donna ola abe minyiri la ka kaba yere la ki yere korta ni be doni sibiri nya folo la I donna ola obe yere korta ni ka kaba yere la e nyana nyonate doni sibiri nya fulana ni donno la dro obe minyira ila yere majigi ibi yere majigi doni sibirinya sabana ni donno la dron obe min yere ila ibi yere jate mina do kete foido ibi yere jate mina de koite foido wakati bibi yere jate kalandende e kala jeke Cheikh Abdallah Bumbaji na kuma na ba falete foido ale kalande Cheikh Salih Fawjan ni ko ni anyi ne ka ba falete foido kalandende kwama ko Fawjani Sheikh Fawjani ma ako yala ni mugo min ba fe ka eni Bumbaji ni ni mugo min ba fe ka doni nyogo na soro atugu atil kanka munke ko Bumbaji ko ni o kalana menne makala ne kalandende ko ma nyogo na me Bumbaji ko ni kalana nin qisa fora Bumbaji kitabu do kono suwalat ibn Wahabi ko dondola Bumbaji sigile do nana ba jamani kalande uncela waya nyininka masaila dola Bumbaji konta do akwante fendo mena uma utitu min al-ilmi la khalil alama foyde awma donela ni fitinite nin folende kitabu in kono kalande unyen kuma nati ko doni ye sibirinya sabade ni donna sabana la drobe minyiri lante fendo ni suhemi kuma na aba fale kalande fitinite
abdurajab kumana aba fale kalande fitini cheikh arabi kumana aba fale kalande fitini de nyenni menni bedda akole kalande fitini de mogo munum be kiri ke mogo ka karasa eyenni nya ko ye bombaji nu seminu nonunde nyale kalande fitini de donc wala tuma min musa ma doni sage kata alama ala yi musa jalagi ako musa akonni alaka jondo be doni min ba bolot ote bolota doni nyinafe musa ciden de don ulul ajmi do fana ciden duru min kausa ni ciden be musa yo donde a kausa kidri fana mun be mun yiraya donc musa ya aka minan siri awa akontigi ala iyo jo min fo abe yoro juma abe soro chogodi ala ko majmi bahrain baji fula bebe yoro mi cheimbe musa ya aka barake de yusuf bunun awa ako jegeta akontigi ala taman se kenye cheimbe yoro mi ako jegeta jege min do jege suha abe dumuni ke jege nafana jege min be ka dumuni ye ni jege intununa na yoro mi doro cheimbe yusuf bununu ye sagita aye jege do akono donc be fayda min ndo yan yoro la ko ja hada madembe wuli ika wuli doni no fe kata nyini musa chide la ma fule ka wuli doni no fe kayira fana kalande karamogo fana eire hatigilembe ka do fare ka kalanka kalande umbi bolo ni be se ko be fula fara nyogon ka ibi ka kalande un kala memu tayire fana be kala ka do fare taka ku fula ke mais ni te se ko fula fara nyogon ka ika fere ke ka doni ka jide ere kata kala folo o de be kalande un kala ndinye musa fule ka ka mo de toy koy cidende do mais fule ka ka jama toy ne yere kata faranka ke o de ka gele katemen ka to kunna ya kawkala aya ka minunta ni ya yiranna minun kata doni kama de ni be yoro mi be doni soro alhamdulillah ni te doni soro fuiki ka minun de ta minunta nu ta chogo bi bolo hari sebo tumbo ke kalo kele ubata ma hadisa kele no fe awa doni te soro ni fare kolo la fe fana de muslimu bo fo akam muqaddimala أقول لا يستطيع العلم براحة الجسم أقول فرقول الله في لنت دوني سرود فرقول الله في لنت دوني سرود أو موسى يمناونتا أني يوسف بنون أيه جعدو مكتالي كونو ساقي كونو utara unana baji be faranyogon ka yoro unana yoro dola baji ushirai farani dobe uyu kunda oka ka jege be sagin kono ka jege da ufula sinura wuli la wati mi jege yusa bununu bora kalama jege ji do de sarila ka de jege ka jege nyana mayara apanna dro ka bo sage kono dro aduna baji kono yusa bununu yayi me musa be sinula o bebe hadisa salinde kono akon kana musa kunu nkabila na yere kunu na yere mba foye ka fo jege do na jila awa jogo ndo ne jila I jila da yede ni jege do na la do ni fen do na la do rabe fara nyonka me jege ndo na jila jege mbe do yoro mi da jinte fara nyonka wola ma de toray jege ndo yoro jila a wola ma de tora kata a yoro ni jima fara nyonka bo musa wulile shetane ye yusa bununa ya nyina obebena aya kono shetane ya nyina amafu musa tuma musa wulila bo utara continue tamala parce que musa ko ankata de ninche mbe soro yoromi anna she ubi anna furanche janke wakati janke tamala kata e wulile continue tamala tile kelen tama madafa kata sogoma sani telefona wakati dro sege nyusoro musa segena kamalen segena musa ko kamalen ma yusa bununu ma
ako an ka jege naati an ka telefona dun nin tamani min fule nin an segena nin na de ala yi nin fana ke hikma juman kama Musa bora fo aka dugula kana fo majma bahari no masege me tuma mi ka nyini yoro dro utemina e dro ala yu sege jonna puru ka seka sal ako nin tamani min fule amuli le an nin tamani min kan sege na la de an ka jege na tan ka dumuke a kenne nyina na jege ko koy ako e jege ako an sira yoro mi de ako jege do na ji kono ko ne nyina na ka fuye de fe mi nyina fana ni setanete Musa ko an ka sage ambe yoro mi nyino yoro de do ala ya fonye ko ni jege ntuna yoro mi che imbende an ka sage woyo ka shena no mina puru kana fili yoro la woyo she no mina ku she no mina fo na yoro ina uya soro jege donna yoro mi akera jege ma woni ye akera uluma kabakoy Musa ni sabu nunu nale jege ndo yoro keru makabakode awola mabe jikono kata unana yedro uye chede soroye asigile fini brilembala Musa ko assalamu alaikum aku ebe dugu kulu minka ya salamu ya jondo ko Musa bani Israila bani Israila ka Musa ako munye natiya ako nana doni de nyini doni mimbi bolo ikilla doni ala ako Musa ete sika sabali ka fara ne ka doni sugu te kele de doni sugu mimbe ne bolo ala ye doni sugu de dinema ama odi ema ala ye doni sugu de fana di ema amodi nema de ante doniya sugu kelena Musa ko ako yalan ka tugu ko foloba yalan ka tugu ko ikilla doniya fenna la ila doniya minnawa ama fo mbe tugu ko ka dumuni kama ama fo mbe tugu ko ka jikama mbe tugu ko doni de kama kidiri fana akadaye mogo ni doni bi bolo ni ye mogo soro abena kalaifa ka doni nyina ila karamogo nyuma bebe ni sonjano ye ako me andoni unte kelene te sika sabali de Musa ko ni ala sonna iben soro sabali bagay ni ala sonna iben soro sabali bagay kidiri ko ko ni tuguran noko ni kera tugu bagay neko nimbe fengo fenke kanini ngade fonni nyere min korofo ye nunu be fayda ubena nan nanu yoro la doni ka faranye sadi ta min fonni minya mbese ibese katata atakalaje akoy kana nyinin ka fenna de nimbe fengo fenke kana nyinin ka fenna fonni nyere ye min korofo ye ka tawsiriye Musa ko lahidu sirila bon tumami ubafe uyeta madamina baji dangala ubafe katayoro dola fo ka do bato de kono ube bato nyine la doro ye bato tigu doye fantawndo no uka bato bi bolo bato nyumando mi abe fantawde bolo kidiri yujo amba fe katani yoro de la abanta joli uko kidiri tewa ko umbe saramina ilawa mo nyuma de ante saramina ila ayedo kidiri no Musa ni Yusa bununu donna usigira bato kono usigile bato kono do nana bato da aya ajora bato da ka jisogi kidiri ko Musa ma ko nyaabe nin kono la ko ako kono nye jimi sogi ka bo bajina ne ka doni ani ka doni ate ala ka doni kore foye harate nimbo kono ye mimbi mi ka bojila batoye boli damina nuye utara doni doro kidiriye jeleta bato yoro do wala hani dobe ayo tige kabo batola ka defo ke batola kwa na yoro ni nkole chogo dola doro ni jite se kado
ne a ye defo kɛ bato la k'a ka walahani dɔ ka yɔrɔ dɔ kari ka bɔ a la musa ko mɔgɔw ma sara ɲinan fɛ u y'an ta bato la i b'i ka bato sɔgɔ n'i ye bato sɔgɔ a laban bɛ kɛ mun ye mɔgɔw bɛ to ji la dɛ mɔgɔw bɛ to ji la dɛ kile ko mafiya ko kani mina ni ɲina na ka ɲinin ka kani mina n'o ye sai fana kana ko gɛlɛyan kan o taara tuma mun bato nana bato dangala u jiginna ka bɔ bato kan u donna dugu dɔ kɔnɔ u y'a ɲini dugumɔgɔw fɛ u ye dunanw de an nana a kan bisimila san'an ka tɛmɛ dugumɔgɔw k'anw t'aw bisimila u banna k'u bisimila k'u to dugu in kɔnɔ u bɛ taama dugu in kɔnɔ dɔrɔn kidiri nana kogo dɔ ma kogo in jɛngɛnna a b'a fɛ ka bin kidiri ye kogo in jɔ a y'a jɔ cogo min sa Ala de b'o dɔn a y'a jɔ cogo min Ala m'o fɔ an ye a ye kogo in kɔni jɔ a magara la de wa kogo in sagira nɔ la o a y'a jɔ komi bɛɛ bɛ kogo jɔ cogo min de sa wa Ala de b'o dɔn a ye kogo in kɔni jɔ Musa ko nunu an nana u m'an bisimila e filɛ ka nin baara kɛ baara in kɛli tɛ kojugu mɛ hari tun ka sara kɛ min na hari tun ka sara minnu la kidiri ko n b'a f'i ye awɔ o bɛna ayi o bɛna awɔ hari n'a ma teritibu tɛ a ye kogo in jɔ kogo in de bɛ kɛ laban ye mɛ nin ye de n b'a fɛ k'a fɔ ka teliya de ko wagati ni n ye hadisa in ta an tɛ se ka taa yɔrɔ la kogo in a y'o jɔ a ko hari tun ka sara min a la a ko n m'a f'i ye donc sabanan ye mun ye ko in na kisa in na kamalen hadisa in bɛ terite cogo min u jiginnen bato in sɔgɔlen kɔfɛ jiginnen u nana kamalen dɔ de la dɔrɔn ani mɔgɔw bɛ tulonkɛ kɛ kidiri y'a minɛ ka faga a ko ka denmisɛn fitinin faga Musa ko ka denmisɛn fitinin faga junubu tɛ denmisɛnnin min na a ma mɔgɔ faga ka bago ma ko faga a ko n m'a f'i ye n ko i tɛ se ka sabali ka fara ne kan i tɛ se ka sabali ka fara ne kan ayiwa Musa ye sarati kɛ a ko ni n y'i ɲininka fɛn na nin kɔfɛ ka nin jɛ ɲɔgɔn na an ka fara sabanan de kɛra u nana dugu in na dugumɔgɔw banna k'u bisimila kogo in b'a fɛ ka bin kidiri y'a jɔ a ko hari ni tun ka sara minɛ a ko n m'a f'i ye bon sisan kɔni an ka fara ɲɔgɔnya yɔrɔ ye nin de an bɛ fara ɲɔgɔn na ciden y'a fɔ hadisa kɔnɔ a ko ɲininkali fɔlɔ Musa ka ɲininkali fɔlɔ kɛra ɲina ye filanan kɛra sarati ye sabanan kɛra yɛrɛtugu ye kidiri ko an bɛ fara ɲɔgɔn na ka bɔ yan dɛ mɛ sisan san'an ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na n ye ko minnu kɛ n'i ma se ka sabaliw kɔrɔ n b'u tawusiri fɔ i ye ou bien n b'u kɔrɔ fɔ i ye bato min ni n y'a sɔgɔ bato in ye fantanw dɔ de ta ye u bɛ baara kɛ baji in de kɔnɔ k'u ka balo ɲini a kɛra sa u ka baara ye mɔgɔ ta de wa ou bien u ka baara ye jɛgɛ mɔni de ye baji kan u kɔni bɛ baara kɛ ni ka bato in de ye baji kan k'u ka balo ɲini masakɛ tɔɲalikɛla de tun b'u ɲɛ o masakɛ ni mɔgɔ mɔgɔ nana ma ni bato b'i bolo ni bato ɲuman de don ni defo t'a la a b'a minɛ i la fu a b'i ka bato minɛ i la donc n ye defo k'u ka bato la o de la pour masakɛ in kan'u ka bato minɛ o la n'u tɛmɛna masakɛw na u b'u ka bato dila bato in ta ye o de mais kamalen min denmisɛnnin min ni n y'a faga denmisɛnnin kafiri de don ma bangebaga fila ba ni fa mumini de y'u fila ye mais u bɛ denmisɛnninw fɛ kojugu an siranna ni nin denmisɛnnin baliguyara a kana taa nɔ kɛ ba ni fa la n'a b'u kɛ kafiri a nɔfɛ o de y'a to ne denmisɛnnin faga nin denmisɛnnin ala na denmisɛnnin falen bangebaga fila n'a falen den wɛrɛ ye min bɛ sinji tugun a n'u cɛ ka tɛmɛ nin kan min bɛ u to u ka silamɛya la fana ka tɛmɛ nin kan
denmisɛnninw faga ku ye nin de ninnu bɛ fayida nanu yɔrɔ la Muna semine fayda nunu fo tafsiri nɔfɛ ka fara fayda ba nunu kan an b'o kelen fɔ an b'o fɔ a ko denmisɛnnin ye nin de mais a ko kogo min ni y'a jɔ dugu in kɔnɔ a ko kogo in ye aliyatime 2 de ta ye aliyatime 2 u fa de fatura k'u to u ma baliguya u fa tun ye ala ka jɔn ɲuman de u fa tun ye ala ka jɔn ɲuman de donc kogo ye jingeni min kɛ kogo in jɔlen filɛ aliyatime u ka nafolo de kan u ka nafolo de bɛ kogo in kɔnɔ fa y'u ka nafolo tuma min fa bɛ fatu a y'u ka nafolo bila kogo in de kɔrɔ ka kogo jɔ ka kogo in kɛ taamasiyɛn ni denmisɛnnin 2 baliguyara u ye hakili sɔrɔ u bɛ kogo in ci ka bɔ yen k'u ka nafolo ta bon ni kogo in tun y'a to yan binna sisan nafolo dugumɔgɔw b'a ta o de y'a to n ye kogo in jɔ pour kamalen 2 ka baliguya u na kogo in ci ka bɔ yen u n'u ka nafolo ta donc ni dɛsɛra ka sabali ko minnu kɔrɔ olu de filɛ nin ye awa minnu filɛ nin ye ninnu bɛɛ ye ni ye min kɛ ninnu mɔgɔ 3 min filɛ nin ye batotigi minnu filɛ nin ye kamalen ni ka bangebaga 2 min filɛ nin ye aliyatime minnu filɛ nin ye ninnu mɔgɔ 3 kelen kelen ye min kɛ ninnu kelen kelen ye ne tɛ koyi ala ka nɛɛma de don n'a y'a f'u ye ala ka nɛɛma de don n'a y'a kɛ ninnu ye awa ne ma si kɛ fana ni yɛrɛ ilhamu de nani ma si kɛ ni yɛrɛ dɛ ilhamu de nani na ni ala ye ɲamira ko n k'a kɛ n y'a kɛ donc kisa yi k'a surunya minnu bɛ hadisa sahalenw kɔnɔ an bolo kitabu kɔnɔ o ye ninnu de bon nin kidiri yɛrɛ yala mɔgɔ ɲuman de don wa yala ala ka waliji do ni ala ye nin karama k'a ye wa yala ciden do ewa ciden do wa sosoli bala mais doni ke ba fan caman bɛ min ka min sabatilen do ala ka jɔn ɲuman de do nabi ɲuman tɛ ala ka jɔn ɲuman de do a tun b'a kɛ ka ko minnu kɛ ilhamu de ni ala b'u bila dusukun kɔnɔ a b'u kɛ mais nabi ɲuman tɛ doni ke b'anw ka kuma sahalen bɛ min kan mais sosoli b'a la kɔni dɔw b'a sabati ko nabi ɲuman de do ni ko damade bun kasiri yɛrɛ b'o fɔ kisa laban dɔw b'a a ka nabi ɲuman tɛ ala ka jɔn ɲuman de do وإذ قال موسى لفتاه وقت فو يكا مغوية وقت من موسى كو أكا كمال ما كفننك ما فننك من يوسف بنونو دي أتوغي لا أبره أقوانت ولي أمبي تاما دلاري حتى أبلغ مجمع البحرين فو كتانسي باجي فلا بفرانيوغن كيرومي أنت ولي أمبي تاما دلاري أنك تاما دامنا سادي أنت ولي an bɛ taama de la fo an ka taa se baji 2 bɛ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min u ye fayida minnu fɔ ye fayida surumanw ko a dagaraja mɔgɔ ka baara tɛ den min na i bɛ i sigilen don dugu kɔnɔ a dagara i ka mɔgɔ dɔ min na min b'i ka baara k'u ye i b'a sara i bɛ taama la o a dagara i ka mɔgɔ ta i nɔfɛ ka n'a b'i ka baaraw kɛ nin ye musa ka baara kɛ den ye aw amudiyan hukuban ube an bɛ wagati caman an b'o kɛ taama la dɛ an na se baji 2 bɛ fara ɲɔgɔn kan fo an ka se ube an ka furancɛ caman kɛ taama la an ka wagati jan kɛ taama la ka taa فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما بلغا مجمع بينهما تمام موسى أن يوسف بنون وفلا سيرا باج فلا بفرانيون كيرومي فلا سيرا يو وقتمي نسيا حوتهما وفلا ينانا جكفو kasoro yusuf bununu de nyina ko musa ta kalama me ko hada maden ni ko do kera hada maden bura abebe nyogonka ko imbe dambe kata abede ma wodi ata lay kon dambu katu fula bede ma sino yusuf bununu de nyina na me ala ko wonne siyahu tahuma u fula nyina na ko jege ko fatagaja sabilahu fil bahri saraba jege ya akasira mina baji kono kake komi wo kata ni bolo tafsir kalaw do ye ka bolo fula kete woni min fule bolo fula ni nyogon ce jege woni toraji kono le kata
jima faranyukon ka saraba yo ode فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا فلما جاوزا تمام فلات منا باجي فلا بفرانيكون كيورو من تمنا ويرولا بس جيجت تمبي سغي كونو بونكا سيربا ناتي وشيرا يورو مجي سوغو ميمبو بافو جيما كوني جي نيانامايا جي كوناس اوا امغرافي موفنا هاري ناس فودو كو ابي نيانامايا عين لحياتي كو بافو جيما عين لحياتي كو جينيا ميندو كو نيانامايا جينيا jege una nyogona hari nasara na magarila ko ibe nyana maya tumami ufula sinora jibe pam minke oji dore de tara sari jege inka nindo na jege ina jege in fana la magala adonna jikono awoni tora tumami ufula temina oyorola musa ko akwa kakamalaima kafonanke ma ko yusa bununuma atina qada'ana anka telefona min bi bolo anati min ye jegenye lagari min safarna haja nasaba anye nin tamani an wulile ni sisan ci anye nin tamani min ke anye segen surala de kuta kubo ka yoro la fo kana majmul bahrin ma sege min nin tamani min ke ran wulile nin tamani min ke an segena de balmo nin jegata e kabako de jege su dumuni be ke ode kono o sagi kan nyanamaya kado jikono tuguni ni ala ka kabako de awa nim fana fule kala ka kabako e utemena o kam mako yoro la wakati mi ya hakke min teme dorala yusege ala yusege jonna pour ukase ka sagi awa ko nyen nin tamani min kan wulili nyen nin tamani min kan sege nan nin tamani nade anka su e wa telefona nati anka dumuni ke قال أرأيت إذا أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال أرأيت يوسف بن نون موسى ما كون كباريا iji awayna ila sagrati ako ewa farani mi kuluni mi ni an shirai fanye an daraka kasinogoy o yoroni fa inni na shaytul huta nenyina na jege koye de nenyina na jege koye wama ansanihu illa shaytan donc anyu de fanko adabu la fengo fenye fenjugude ibo sage kata ireni shaytan de ma ote sagi katala mo sino anyina na jegen ko ne ala kala tigede me ama sagi katala ma de akon shira yuro mi de fara kuluni mi nan shira yede nyina na jege ko fuyi min nyina ko fana ni shaytane ta ani ajukurahu shaytane de nyina nimma afoye ka fo jege ndo na jila sigo jino ndo na jila yede me shaytane de nyina nkana shaytane de nyina nimma foye mimi hakili jigala ube shaytane de nyina ni hakili majigala kafuye wattaqaja shabilahu fil bahri ajaban musa an yusan bununu nale wiya soro jegeya akasira mina bajila kabako ufulay anko saraba ye jegeinde akera jegenye woye kadwa kono me musa ni yusan bununu nale kasjo ka jegeindo yoro laje wola mabe ji kono kata ji yoro ni mafara nyon ka kera wulu fula makabako قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا قال موسى كو يوسف بنونما ذلك ما كنا نبغ اكون بي يورو ميني دي o yoro de do e ko yina na jege ko yoro mi de ambe yoro mi nyino ko yoro de do fartada ala asarihima qasasa usagira usena no nofe no bake kusena no mina kana furu kana fili yoro ina
usagira usena no fe nu bake katugo sena no ko ka sena no mina kana puru kana fili yoroina fo unana yoroina aha فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما فوجد عبدا من عبادنا unana oyorola dro ala ko ye jondo soroye ne alaka jonna ne alaka jonna ye jondo soroye ne alaka jonna bo munon ko qidrite nabi nyumaye ko ni nabi nyuma tundu be tiden tundu ala tumba foya me aya jonya de foya amba fo jonyuma de dro ko ala ma ka tide nya foya man nabi nyuma ya fo na ya soro nabi nyuma don nabi nyuma ya titri o ba o de kanka fo katmen jondo ni tiden tundo tiden den yedde tun kanka fo katmen akafo konka jonde do uye jondo soroye ka bonne alaka jonna anko tumamu nana uya soro qidri asigilendo fini brilembala wa atainahu rahmatan min indina ninjo ne ala ye nema do dama nema min bora ne alafe wa allamnahu min ladunna ilma ne ala ya ladoniya doni dola doni min bora ne alafe kakai sadi ba foya ko doni ye chogo ya fulade doni dobe hada maden yire ala ka jen kono yire bo nyini ko soro takala ko soro ne doni dobe we ala yire de ka soni na ba dima doni en chogo ya fulade yire ka doni do nyini ka soro doni do fana be ala yire de bo takko di hada maden ma faamu ni fewo ka bile duskun kono ko qidri tay ode ala yire de doni alihimun ali ilhamu kaye ka doni do dama doni min yere bor ala fe ka kaye min ladunna ilma aha قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا تمام موسى نانا مانكو موسى يسلام بلاك أكوي بدوكو كل منك يا سلامو parce que abe comme qidri tumbe nyanama ya kafiru de chela ya salamu fote ibe dugu kolo min ka ya salamu ka foya jondo ko Musa juma Musa bani Israila ka Musa ko munyinati qala lahu Musa wala Musa qama hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rusula Musa fana ya yira lanna kunye munye yalan katugu kowa buno seminu ba foya sadin ba foya faida dobe ni nakalande ikanka kuma ikakara mo fenin no ya de ki kakara mo bonya Musa ma fo mbetugu ko amo fo de hal attabiuka aya nyina fere yalan katugu ko ka foni no ya ni bonya ni karama uye faida ta ya kalanden kanka nogoya de takika karamo segere hari nibe kuma fe ni nogoya ni ba nyinin ka fe na nyinin ka ni nogoya ika bonya fone ka karama Musa ko yalin ka tugu ko awa tugu ko infana ika dumuni no fe dere nte tugu ko dumuni no fe nte tugu ko ika ji no fe alanto allimani ntugu ko iko doni nyini de do ikilla dunya mimma ullimuta rusura ala ye doniya doni nafa mamini kanda mina yalin katugo ko fanekilla doniya olawa Musa ya nyina qidri fenin togola donc an ko ni yoro la karamo nyuman kele bafe ni doni min bi bolo karande kasoro bola kika doni mina ila parce que ni mogo munun kala na e fana fe anafa bika hari e fatulen ko fe ubu yere nafali min keni doni min minani la baraji be shima la gara kidan ko jama'ata ibn adam in qata amalu illa min salas sadaqatun jariya aw ilmu yuntafau bihi aw waladu salu yad'udahu kidan ko ne hada maden sarai ka bara be tigara afoite shima la gara fo saba iye sadaqati mununke iyere nyana mayala iye sadaqati mununke baraji ni bara mununke ni o bara uka baraji o bara uka nafa be marashi ko fe salen ko fe o baraji be sima lagara
ube doni nafama doni miniye mogo nafanaye mogo kalanay bolo ulu bake ka barake ni ka famuni ka doni ifatulen ko fe ni fana baraji be sima ube ni denyumato na be dowkiye men nimbe sabala ni saba imbela mbalmo doni de kausa ni saba be ika doni nafamanto ka kalande wuto wodi kanyi kateme sarakatun jariya ka parce que sarakatun jariya meo me dondola na gurja atese ka dinya beko sarakatun jariya mene chogo chogo dondo abe gurja abe cinya denyuma fana aye duawu ki chogo chogo e fatulen ko fe ni samugay e fatulen ko fe ni sambi sabay de fana be se ka fatu me doni ye kitabu munun dila na be kitabu de kono ou be kasitu de kono ou be ye mogo de lakala o fana ba ki ka mogo munun lakala kata o ye kuday de bara na baraji be simalla gara donc aya nyini qidri fin katugo ko ikilla dunya ala ila dunya minna aha قال إنك لن تستطيع معي صبرا قال قدركو إنك لن تستطيع معي صبرا أي موسى إتسكا سبالك فرنك إتسكا سبالك نورك دوني بدوبة نبولو وتي إبولو دوني سوغو من بيو فنا بولو وتي نبولو إتسكا سبالك فرنك أي كما فوتوغو لاجي ya aku innaka lan tastatiya ma ya sabura ne anyogona bina fo yoro were fo chogo be bo nyogon koro aha wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi khubira wa kayfa tasbiru qidri ko musa ma akoy be se ka sabali chogo di ala ma lam tuhit bihi khubira e be se ka sabali fem koro chogo bi su femmi ni adoni ti bula kibariya mashima parce que ni ya ne ko ite sika sabale ka fara ne ka doni sugu min be ne bolo ni ko do kera e nyana min doni ti bolo kibariya ma shema ite sika sabale ko koy ibe sika sabale fem ko chogodi min ka kibariya ma shema itado قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال موسى ko satajiduni insha Allah sabiran ni natabe eyem tengo fe fo nyame de men ne fana ibn ne fana soro sabaril bagaye na insha Allah faraka ka ko sagi alama akana ka yere ma jamunu yere tanuye ani Allah be seka deme chukumi na be seka sabali abe komi tumami Ismaila Ibrahima ko alay nyamranki kantige atin akonfa alay nyamrani minya ke ni ala sonna ibe ne fana soro sabali bagay aw musa fana nyona musa ko satajiduni insha Allah sabira akoni ala sonna ye fengo fenfo nyame mais ni ala sonna ibe ne fana soro sabari bagay kele iba ko munun kembe sabalu korontu nyininka ni nyekele fulana wala ahashi laka amuran ti kanya mar kan fana soso de musa illahi fulata qidri ibe ko munun ke ibe soro ni ala sonna be sabalu koronti nyiniga fulana nti kanya mar kan fana soso de ni yimbila minna bode ke donc ni nya ira nakalande karamogo kanya baru kai janto leki hakili tola ni nya maru kam mi makala soso iki janto karamo kanya maru kauna abi bila mununa ikuke abi fatanya kabumuna ikutoy قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا قال قدركو فإن تبعتني ni ikera tugu bagayenko ni kera tugu bagayenko ni be tugu nede ko fala tasalani an shay hatta uhdis lak minhu dhikra kanin ka foila de fo ni nyere yo o ko foye be sharati kika ni kera tugu bagay nede ko ni be na nede ko ibe tugu ne ko donc umbe fi mo fenke kanin ka fo ni nyere ye min ka kibariya foye faida tugu ye faida min boya ko kalande kana korto ka karamola kana korto karamola abe dersi munundi abe ko munun foye e kana to ka korto ko iba nyininka
karamogol la mede na ye min fuye bo mina me kana to ka korto ke ba nyinin ka kola ama kono de na yeriye ko min foye ka perpere la tigeye i ko mina me wakati be e ka to ka nyinin ka kire ko sama ori to ko imamu na maliki kalande nyinin kali chama mandaye maliki atunte nyinin kali chama fe o tumba ka tibariyala ate nyinin kali chama fe ye nyinin kali chaya imamu na maliki da ka droiti jabi donc kalanden kana nyinin kali chaya karamogo ka fonna yeriye komi wala ye kanya foye kana to ka korto ika karamogo la uye o fayda boya new seminu ka tawsirita iba soroy sadika fayda wa iba soroy aha ko alaye wakati yan soroya inshallah mbi ala deli ala ka dersu yiranna subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk